Ambalma Joliba TV News Flavor anga foli ani tanuni ambo takanyeshi au bela jelema amba fauna au niche radio Joliba ale sugandilla au niche Joliba TV News ale sugandilla sabu minye kuna foniye limanao antina senge fio kodi au mafo au sigarola minye kuna fondi gafe minumbe ni olubi sebe kuna fondi laufe ambiye keneka sanga ani wati bela jele minye kata ndene fuka se jumadoyon ma ni wati mana seka ba kaseka gafe nu lakale auye bamanakana abseka famia soro ala chogomina ula ansigira keneka ambao fu dante folimina minye kuna fondi gafe ula bakurumbawe mimbe talike le pelenkan ere dakurunya folola ale keleno ka nyingali tomi ka jira ka fo anga shara sumba mimbe ni ale debe mali sharia so bela jele sanfe ni oye cour suprême ko yalma abseka ire bla mini haute cour de justice o fana yi kirisoba doye mini o de sigledo anga jamana kuntigu premier ministre olu kirilila yoroni wati na kuma chaale do kosebe mini yurko keleli ajala ka fo ministre dobe olu no minenedo yoro cour suprême keleno ka istendo okola ingali keleno yalma naso la cour suprême ale yamaralendo ki ire bla haute cour de justice ale nona wa amina ndado wala sisaka wala pelenkan konala minye soir de Bamako ye ale kumana ale ka danya folo fanana aya jira ka foko minye jekulu do ye mimbe CNT konala Conseil national de transition minumbe député joro langa jamana konala bi wa jira ka foko dien ki la tomba ka bulu fara mimbe mali konala ya ni ulube basigi kole ya minusma de kodo oluka kalo saba kala soba ube gafe mimbo no rapport ye rapport lama mi rabora kanyeshi malima no be talike harmadiya hake ani bamancha wale minuni jatige wale minun be taganyeshi bunana madiya hake uma ko kuma min fora hali anga armée re jarakile do minusma fe ka foko ye danteme wale taganyeshi fidala mauma mimbe talike o rapport in konala collectif mi flena le be CNT konala ya jira ka foko minusma kan ya rapport in tedore mali basigi balia ubika ode ubiko baradi keni wati nuna amina ndado wala sisa so ale swade Bamako kili mfana konala ko smelu bubei maiga ni wati na kwa ale konbe kasola premier ministre korai mi Senegal ka fasir di 7 do ni ukama ko Dakar Times Dakar Times borani kuma doye kuma mi na ka gelen kosebe dimana ko ajala ka fo smelu bubei maiga kana ke abi kasola ni wati na konga aka kaso chuya ko dambika kari hakela sabu kana ke hali sumelu bube maiga minye are ni no feto kodwa mimi seka ke abiseka boy pew limana kuma de besina amina ndado wala susan parce de selon kuma na fana minye l'indépendant ale ajira ka fo kuma kilina hadamadiya la fasali to mimbe anga jamana kono no ye CNDH lu mo fana kuma na ko keleka ka jira ka fo ko mau no bole chien mimbe talike yuruku kelele chien kunga hadamadiyon kamine uka hake ukonala akana ke damateme wale mi lene bana ale kuma fo mi nouvelle horizon ale fana ya jira ka fo ko mi benka munumbe no beteme bamanchi jekulu ni sigidala mauche kerenkereni ala jamana chamanche ni a koronfelawla danda amasagu ani anga jamana konala mi talike jekulu minumbe ni olube sigidala mau ko fo fata se fraso de jekulu mani mimi talike donso luye jere doke ko dana ambasagu ya nyine ka foko bi mimi talike benkamu no meteme sigidala mau ani jadisu nyonche fo lu dana ambasagu ani donso lu daka do ala note ko benkan te minu ni abseka wolo nyumana ale kuma fora minye nouvelle horizon de fer amina anda do ala sisa ka wala les sor fana kuma na ale danya folo la ko gazi gele ale do bi kosebe ka sababu ke gazi firila ko luka juru chama de be jamana nyamawla abse milliard shegi nywanama mi sendaka sara abi sangeleni tlabo sisa o jurube gouvernement la o sendaka sara o kembe sababu gazi retika sega soro anga jamana konna la yanno amina kunche ni l'indicateur du renouveau ale fana ajira ka fo ko minye je kulu do nu kama ko wanted kwale be sega la farafina bunakunka farafina konala farafina jamana de minumbe ni uyu fa jamana ubla kabulika ta jamana warula ka sawu ke kiri wuledo ko kiri renye sirama ko jekulu mini no sega jekulu kama ko wanted ale kon be sega la kaseka ma ko fole numbele jele don amina ndado ala 600 kuna fondi gafe lu konala amba damine ni fase di seremi kama ko le pelinkan
limana pelinkan ale kumana pelinkan ya jira k'a fɔ ɲininkali de kɛlen don nin waati in na ko yalima min bɛ tali kɛ cour suprême ale na se ka i yɛrɛ bila haute cour de justice ale nɔ na wa a mana kɛ an ka jamana kɔnɔna la sɛgɛsɛgɛli minnu bɛ boloda n'o bɛ tɛ ka ɲɛsin a mana kɛ jamanakuntigi ye o a mana kɛ ministre ye o sɛgɛsɛgɛli minnu bɛ boloda ka ɲɛsin olu ma yalima cour suprême bɛ se k'i jɔ olu jɔyɔrɔ la wa sariya bɛ mun de fɔ a la o la sa docteur Dugune Musa ale ye kalanfa ye sanfɛ kalanso la an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ ka ɲɛsin an ka warimarasow ma n'o ye professeur d'enseignement supérieur et consultant formateur auprès des banques limana ale de ye nin kuma fɔ le pelinkan kɔnɔna la a ko min bɛ tali kɛ kibaruya dira kɔsa in na min bɛ cour suprême ko fɔ Bamako yan nɔ k'a fɔ min ye kuma min bɛ n'o kama ko affaire min bɛ tali kɛ jamanakuntigi kɔrɔ ka avion sanni ko n'a kuma cayara kosɛbɛ bɛɛ bɛ ka i ta fɔ a la hali kiiri tigilamaw yɛrɛ minnu bɛ sariya dɔn an ka jamana kɔnɔ minnu ye sariya dɔnbaganaw ye bɛɛ bɛ ka i ta fɔ dɔw ko cour suprême kan ka baara kɛ sabu olu ye sariya soba ye Mali kɔnɔ min bɛ sariya sobaw bɛɛ lajɛlen sanfɛ nka dɔw fana ko min ye cour suprême ye ko n'a ye nin baara in kɛ k'a bɛ n'a fɔ a bɛ ka Mali sariya sunba yɛrɛ n'o ye constitution ye ko a bɛ ka o de sɔsɔ sabu ko an ka sariya sunba ko n'i ye ministre kiiritɔ ye n'i ye jamanakuntigi kiiritɔ ye ko fo haute cour de justice ale de ka olu nɔ minɛ ko nka cour suprême man ka o baara kɛ n'i y'a ye k'o kɛ o y'a sɔrɔ a bɛ ka sariya sunba de sɔsɔ bi an dun b'o de kɛnɛ kan min ye cour suprême ye ale ye avion présidentiel min ni o ye jamanakuntigi ka pankuru ye o sanni ko kuma n'a fɔra ko sɔngɔ fɔra o la da kelen yɛrɛ ma se ka dɔn o la ka taa se min bɛ tali kɛ an ka finitigiw ka minansanko kuma ma o fana susɛtiw ni finiw ni a ɲɔgɔnna caman da wɛrɛ taara fɔ o la min ni o ma se ka dɔn a jarala k'a fɔ ko min ye sɔngɔ caman de farala kan a bɛ n'a fɔ nafolo caman de yurukura a ko siratigɛ ninnu na min y'an ka jamana maabaw ye tɛgɛdenkɔni ɲɛsinnen don olu ma dɔw yɛrɛ minɛna ka don kaso la nin waati kofɔlen ninnu na sariya tigilamaw avocaw ni jurisiw ani minnu bɛ hadamadenya hakɛw lafasa bɛɛ kɔni bɛ ka i ta fɔ dɔw ko nin bɛna fɔ wulikajɔ tajuru saraw don wa walima ka wuli ka maaw yɛrɛ de magɛn ka u don kasow la ka sɔrɔ dun jɔyɔrɔ b'u la walima tajuru sara walima a bɛ fɔ min ma ko i n'a fɔ ni maa yera sigida la k'a fɔ ko subaya ngalo taara ka da la yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na wuli o nɔfɛ ka o gɛn fo ka tɛgɛ kɛ o la a bɛ fɔ min ma ko chasse aux sorcières limanaw nin de kuma bɛ sen na bɛɛ bɛ ka i ta fɔ bɛɛ bɛ ka i yɛrɛ ɲininka n'a sɔrɔla cour suprême ale de yamaruyalen don ka baara in kɛ nka min ye docteur Dugune Musa ye ale ka ɲɛfɔli la a ko sarakisɛ article 206 Mali sariya sunba kɔnɔna la min taara septembre kalo san 2016 loi numéro 2016-046 min b'a jira k'a fɔ limanaw an ka cour suprême ale baaraw kan ka taa cogo min na a kan ka baara kɛ ni sira minnu ye an ka jamana kɔnɔna la o article 206 min filɛ nin ye limanaw ko n'i ye jateminɛ kɛ n'a fɔra ko damatɛmɛ kojugu n'o ye crime ye ani ka taa se hali chambre criminelle min filɛ nin ye cour suprême na yalima ale bɛ se ka dossier min ye nin n'a b'u bolo bi n'u bɛ ka a fɔ k'u bɛna a ko jɛya le pelinkan y'a jira k'a fɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ jamana kɔnɔna la yɔrɔ min ye an ka sariya ye sariya kɔni ale kan ka tigɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen de ye an dun bi waati min na ko sisan a jarala k'a fɔ assemblée nationale o tɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ ka taa se hali haute cour de justice ma sabu n'i y'a mɛn haute cour de justice o kiiri tigilamaw minnu b'a kɔnɔna la olu bɛ bɔ assemblée kelen de kɔnɔna la n'a sɔrɔla ko haute cour de justice tiɲɛ don ale de kan ka minnu bɛ yen ni jɔyɔrɔbatigiw don ministre b'o la jamanakuntigi b'o la ka olu kiiri ni ale assemblée dun tɛ yen haute cour de justice fana tɛ yen nɔ limanaw a jala k'a fɔ article 206 ɲininkali kɛlen don n'a sɔrɔla ale bɛ yamaruya di min bɛ tali kɛ n'a fɔ cour suprême ma a ka se ka nin baara in kɛ o de la ko sariya kisɛ wɛrɛ bɛ yen limanaw min bɛ tali kɛ article 614 code de procédure pénale min b'a jira k'a fɔ fana ko
i mana kɛ furuba cakɛla ye i ka kɛ ministre ye o walima kɛ jamana kuntigi ye limanaw ko article 206 limanaw oni article 614 olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ wa olu bɛ ɲɔgɔn kan fɔ ko tiɲɛ don article 95 ani article 96 olu fana bɛ haute cour de justice ka a yamaruya a ka se ka ministrew olu kiri an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ an yɛrɛ ka sariya sunba min taara san 1992 o de ye o kuma fɔ cour suprême bi ale ye sariya sunba ye sariya sunba min ni maa bɛ se k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnen don wa ale de bɛ se ka nin kiri fasugu ninnu ta ka sɔrɔ don hali a ma maa ɲininka sabu ko sariya sen dɔ fana bɛ yen sariya sunba kɔnɔna la min b'a o fana yamaruya di cour suprême ma a na kɛ cour suprême procureur général k'a y'i sinsin o de kan ministre kɔrɔ minnu ye nin ye ni a jala k'a fɔ bi min kan ka u kiri n'o ye haute cour de justice ye ani assemblée min n'a sɔrɔla o bɛ yen nka olu tɛ bi limanaw ko yalima ni ministre kɔrɔ minnu filɛ nin n'u minɛ bɛ ka bila kaso la bi article 206 ani article 614 code de procédure pénale ko a jala k'a fɔ o bɛ cour suprême bi ka yamaruya walasa a se ka nin dossier in ta bala k'a dayɛlɛ a kiri k'a sama ka se fo a dan na bi yɔrɔ député tɛ yen nka conseil national de transition camancɛ fanga kɔnɔna la o de sigilen don bi olu tɛna se ka wele ko député sabu jamanadenw ma kala ta u ye o kɔni ye fanga latɛmɛ fanga député de ye cour suprême a na se ka nin ko ta a na se ka olu ɲininka wa o de y'a to bi a ye ko in ta k'a sɔrɔ hali a ma i sara olu la sariya bɛɛ lajɛlen na a taabolo don o la peninkan y'a jira k'a fɔ bi an kɔni bɛɛ lajɛlen sigin bɛɛ de limanaw bɛɛ bɛ ka i t'a fɔ minnu ye kalanfaw ye minnu bɛ politiki dɔnba gɛlɛnw don an ka jamana kɔnɔna la ani sariya dɔnba gɛlɛnw don an ka jamana kɔnɔna la limanaw ka se ka nin kiriko in k'a ta ba la nka a ka kɛ limanaw sariya yɛrɛ dɔnni yɛrɛ kɔnɔna la a kana kɛ ka bɛn ma ka hakɛ kan kuma filɛ nin ye limanaw an ye nin bɔ le pelinkan kɔnɔna la aw bonya bɛ kunnafoni na n'an bɔra yen nɔ an bɛ don min ye face de semaine de soir de Bamako kɔnɔna la limanaw soir de Bamako kuma na a y'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ jɛkulu dɔ bɛ yen ni o bɛ conseil national de transition kɔnɔna la jɛkulu in limanaw ko u ma jɛ n'a ye fiyewu bi Mali ka basigibaliya o sababu ka bɔ MINUSMA la sabu min na mission multidimensionnelle intégrée des Nations Unies pour la stabilisation au Mali n'u k'a ma bakurunba la ko MINUSMA limanaw ale de bɛ diɲɛ kɛlɛ tɔnba tɔgɔ la Mali kɔnɔna la yan nɔ min ye basigi ko la kalo saba u bɛ to ka gafe dɔ bɔ o ko min ma ko rapport ntɛnɛn a bɛnna utu kalo tile 30 ma u y'u ka kalo saba laban ye o gafe bɔ Mali lakanabaliya kan min bɛ tali kɛ min b'a ta avril kalo tile fɔlɔ ka n'a bila juin kalo tile 30 la san 2021 gafe in kɔnɔna la u ye mun fɔ u ko Mali camancɛ n'a kɔrɔnfɛla ko dankari kelen don hadamadenw ka hakɛ la kosɛbɛ ko wa ko maa 500 ni maa 27 ɲɔgɔn na min bɛ tali kɛ jamanaden gansanw na ko olu nima tɔɔrɔ la dantɛmɛ wale taara ka ɲɛsin olu ma wa jalaki yɛrɛ bennen don hali an ka armée ka k'olu sen bɛ o waleya ninnu na o la sa nin kuma fɔlen limanaw a ma mɛn a nɔgɔni yɛrɛ fɛ collectif min filɛ nin ni olu bɛ CNT kɔnɔna la u kumana sabu u ka kuma lasela yɛrɛ n'o ye Abubakar Sidiki Fɔnba ye ale y'a jira k'a fɔ ko MINUSMA ka nin rapport min filɛ nin n'u y'a bɔ ka ɲɛsin Mali ma ko hadamadenya hakɛ bɛ ka tiɲɛ ko wa ko armée sen b'o la ko nin kuma in ko nin tɛ foyi ye ko Mali basigibaliya MINUSMA bɛ ka o de kolokolo nin cogoya la ko wa ko kabi an ka jamanakuntigi min bɛ camancɛ fanga kunna bi n'o ye colonel Asimi Goita ye kabi ale y'i da maga la k'a fɔ min bɛ bɛnkan ko fɔ min bɛ Mali ani Faransi cɛ ko ka o bɛnkan in lakana ko siratigɛ la accord de défense maaw b'a faamuya o cogoya la ko ka kuma o kan ko ka o lajɛ yɔrɔ min man ɲi o la ka se ka o lajɛ baara ka se ka kɛ ni o ye yɔrɔ min ka ɲi yɔrɔ min man ɲi k'o bila yɔrɔ min ka ɲi ka o ta soit de Bamako y'a jira k'a fɔ kabi nin kuma fɔra ka ban min bɛ tali kɛ Faransi ani diɲɛma communauté internationale wulilen don u bɛ se ka Mali bɔ a dabolo ka cogo k'u bɛ ka o baara de kɛ o de y'a to ko maa bɛ se ka faamu cogo di ni rapport min bɔlen nin ye MINUSMA fɛ ka ɲɛsin Mali ma limanaw ko a k'a bɛnna ni waati fana ye anw ka avion dɔ bɛ yen n'u k'a ma ko Kaza
n'o ye Airbus ka avion dɔ ye Mali y'a san a waatini halisa o sen tɛ ka di an ka jamana ma ka sababu kɛ ko diɲɛma n'a fɔ lamɛnnikɛ jamana kelen don ko o minɛ a bolokɔrɔ o sen tɛ ka na jamana ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ taa wolo mun na Abubakar Sidiki Fɔnba ka fɔ la ko janfa de don ka ɲɛsin Mali ma o la sa Abubakar Sidiki Fɔnba a y'a jira k'a fɔ fana ko France min bɛ bi ni olu bɛ Mali kɔnɔna la ko munna MINUSMA tɛ se ka rapport k'o kan olu bɛ se k'a dɔn cogo di u kɛn bɛ ka ɲininkali caman de boloda ko yalima ni MINUSMA ye rapport in kɛ k'a fɔ ko aya maa dɔ fara o ye jamanaden gansan ye ko Mali armée y'o fa walima jadisiw o ye jadisiw ka nɔ ye ko u bɛ se k'o dɔn cogo di n'a ma kɛ ni janfa ye u bɛ se k'a dɔn cogo di ko maa minnu fara civiliw la ni MINUSMA ka maa falenw ye walima ni Barikani ka maa falenw ye terroriste do walima jamanaden gansanw do u bɛ se k'o dɔn cogo di o sɛbɛnnen tɛ olu ten kan min bɛ tali kɛ ni jateminɛkɛ collectif y'a jira k'a fɔ ko ni min filɛ senna nin ye ko min ye kɛnyɛrɛye baarakɛla dɔw minnu bɛ jamana camancɛ n'a kɔrɔnfɛla la n'o ye ONG dɔw ye a na kɛ k'olu de bɛ janfa la u ni MINUSMA de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo nin ko la tuma bɛɛ u bɛ kunnafoniw ta k'a di MINUSMA ma min bɛ tali kɛ an ka armée yɛrɛ tɔgɔ bɛ se ka tiɲɛ cogo min na limanaw k'u da don ko la k'u tɔgɔ don ko la k'a sɔrɔ dun limanaw armée tɛ se ka kɛ jamana lakanabaa ye ka tila ka kɛ o jamanadenw olu ni tɔɔrɔbaa ye ko maa tɛ se ka o faamuya o la kuma laban na o la min ye u ka kuma lasela ye n'o ye Abubakar Sidiki Fɔnba ye fo ka taa se collectif a ɲɛma Fuseni Watara u ko bɛ min ɲini MINUSMA fɛ ani Faransi fɛ limanaw u ka dɔn k'a fɔ Mali jamana sɛgɛnnen don bi u kana na dɔwɛrɛ fara Mali gɛlɛya kan an bɛ cɛmancɛ fanga min kɔnɔna la u ka cɛmancɛ fanga maaw dɛmɛ an bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ cogo min na u ka fisa u ka dɔ fara gɛlɛya ninnu kan ko kura limanaw Suwade Bamako kelen in kɔnɔna la kunnafoni sɛbɛn dɔ bɛ yen a bɛ Senegal jamana kan u k'a ma ko Dakar Times limanaw Dakar Times y'i da don kuma la kuma min na kuma in ka gɛlɛn kosɛbɛ nka limanaw kunnafoni don anw ta ye lakalili de ye an bɛ se k'a fɔ cogo min na a sɛbɛnnen don cogo min na o la ko bi min bɛ tali kɛ Premier ministre kɔrɔ Sumelu Bube Mayiga yɔrɔ nin waati in na ale bɛ kaso la limanaw ko nka k'a bɛ kaso la a jirala k'a fɔ a ka kaso minɛ cogo limanaw ko dantɛmɛ wale don ka ɲɛsin Sumelu Bube Mayiga ma Dakar Times ka fɔ la a ko a ye kuma min fɔ nin ye limanaw kumaw don ni kabi Sumelu Bube Mayiga ka a minɛna kunnafonidila min yɛrɛ n'u k'a ma ko Michel Diouf a y'a jira k'a fɔ k'a bɛna fɔ Sumelu Bube Mayiga a bɛ kaso min na nin ko dɔwɛrɛ tɛ k'u b'a a ni kun yɛrɛ de nɔfɛ kuma in Suwade Bamako de ka kuma don dɛ ko Dakar Times min yɛrɛ ka fɔ la ko hali Sumelu Bube Mayiga n'u k'a ma ko Tigre limanaw ale kabi waati min na a ye wulikajɔ dɔw kɛ ka taa Gawo mara la ni Gawokaw bɔra k'a kunbɛn o kɛra wasa ani kunkɔrɔta bɛɛ lajɛlen ye yɔrɔ bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ Sumelu Bube Mayiga min ye jamanakuntigiya ɲini ye a bɛna wulikajɔ kɛ o nɔfɛ bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ fana Sumelu Bube Mayiga n'a tora nin cogoya la min ye jamanakuntigiya limanaw kulubakaw fɛ yen ko foyi tɛna don a n'o cɛ o de la a nɔfɛmaw minnu y'a fademaw ye k'olu a na kɛ wulikɛlen don a nɔfɛ o ko siratigɛ ninnu na min ye Mali kɔnɔna la yan nɔ min ye kunnafonidilaw ye n'o ye Michel Diouf ye a y'a jira k'a fɔ ko hakɛ fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ kasoladen kan a na kɛ ko Sumelu Bube Mayiga ko a t'o hakɛw kɔnɔna la sabu k'u y'a bila kaso so min kɔnɔna la bi k'a ni a bɛ maa 76 bɔ ani olu de bɛ ɲɔgɔn kan wa olu yɛrɛ la ko maaw b'u la minnu yɛrɛ ye bamanci gɛlɛnw ye limanaw ko hali a bɛ se ka kɛ Sumelu Bube Mayiga a si bɛ hakɛ min na bi bana min bɛ yen n'o ye coronavirus bana ye o bɛ se k'a sɔrɔ wa hali a bɛ se ka kɛ fana ni ma tɔɔrɔ min bɛ yen ni o bɛ ka ɲɛsin a ma bi o bɛ se ka kɛ hali a sababu ye limanaw ko n'i ye jateminɛ kɛ hakililajigin na yɔrɔ min ye Imam Mamudu Diko ye misali de don Imam Mamudu Diko ale tun ye wulikajɔ dɔ kɛ waati dɔ la min Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga bɛ se ka dafiri cogo min na ko Sumelu Bube Mayiga tun b'o sira kelen de kan bi sabu k'a ye politiki tɔn caman de fara ɲɔgɔn kan min ye cɛmancɛ fanga ye k'a fɔ ko u kana se ka dɔ fara cɛmancɛ fanga kan a na kɛ o sɔmi min kɛra a fɛ dɛ limanaw ko a na kɛ Sumelu Bube Mayiga k'a bɛ o tɔɔrɔ de kɔnɔna la bi nka ɲininkali minnu ni o kɛlen don o de ye k'a fɔ wulikajɔ minnu bɛ senna bi ni o ye gɔrɔn social na a ɲɔgɔnna ninnu ye
min ye Sumelu Bube Mayiga ko ani ana a bɛ wulikajɔ min na sa ko ni olu de bɛ se ka sanga ɲɔgɔn ma limanaw soir de Bamako de nin fɔ bi aw bonya b'a la min ye indépendant ye ale nana kunnafoni dafa sabu ale fana kumana nin ko kelen kan a ko min ye CNDH ni o ye Commission nationale des droits de l'homme a ɲɛmaba min ye Agibu Buware limanaw k'olu fana ye bataki kɛ u ye bataki kɛ nin ko in siratigɛ la Commission nationale des droits de l'homme maw u ko olu kɔni sigilen don u bɛ ka jateminɛ kɛ kosɛbɛ kɔsa in na Mali sariya tigilamaw bɛ ka min bɛ tali kɛ yurukuyuruku ani maa ka ye ka to yen ten ne ye kojugu kɛ n'u kama impunité k'o kɛlɛ k'olu kɔni bɛ ka ko in lajɛ u bɛ ka jateminɛ kosɛbɛ ni tiɲɛ ye ko nka u tɛ kiiri tigilamaw bali u ka baara la dɛ nka u ka a kɛ sariya kɔnɔna la u k'a kɛ hadamadenw ka hakɛ o lafasali kɔnɔna la maa kana ben maa kan k'a ka hakɛ tiɲɛ k'a sɔrɔ dun hakɛ b'a bolo nka sariya ye sariya ye bɛɛ n'a ka kan Agibu Buware ale min ye CNDH ɲɛmaa ye bi a y'a jira k'a fɔ ko n'i y'a mɛn ko hadamadenya n'i y'a mɛn ko min bɛ tali kɛ diɲɛ yɛrɛ sigilen don hadamadenya o de lafasalen don o kama sariya bɛ se k'a ka baara kɛ nka sariya k'a ka baara kɛ a ka kɛɲɛ ni hadamadenw ka hakɛ o lafasali ye a ko min bɛ tali kɛ an ka jamana kɔnɔna la yan sɔrɔ siraw o min ye basigi siraw ye o a ka mana kɛ fɛn o fɛn ye hadamadenya hakɛ o de lafasalen don kosɛbɛ sabu charte africaine des droits de l'homme et des peuples o fana ye o laɲini kɛ farafinna kɔnɔna la yan nɔ nka limanaw ale fasidi sɛbɛn kelen n'o ye l'indépendant ye min ye jɛkulu dɔ ye ko min ma ko taasira ɲuman olu kɔni ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin Cour suprême ma a ko la olu y'a jira k'a fɔ ko Cour suprême bɛ baara min na nin ye wa olu ka dɛmɛ bɛɛ lajɛlen bɛ Cour suprême yɔrɔ sabu ko u bɛ wulikajɔ min na nin ye n'o ye yuruguyurugu kɛlɛli ye ka maaw minɛ limanaw docteur Abdul Sogodogo ale ka kuma la ko Cour suprême olu ka dɛmɛ bɛɛ lajɛlen b'a yɔrɔ olu fana y'a jira k'a fɔ ko nka a fana ka kɛ adamadenw ka hakɛ bin kana kɛ maa ka k'i ka hakɛ tiɲɛ o de ye kuma yɛrɛ ye limanaw an ye min bɔ l'indépendant ale kɔnɔ bi n'an bɔra yen nɔ an bɛ don fasidi sɛbɛn Nouvel Horizon ale kɔnɔna la Nouvel Horizon ale kumana limanaw a y'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ ko bɛnkan minnu bɛ yen ni olu bɛ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana camancɛ o kɔnɔna la min bɛ tali kɛ kɔsan yɛrɛ la a jirala k'a fɔ Baɲangarakaw fɛ yen nɔ Baɲangara Koro Duwanza ko donso minnu bɛ yen fo ka taa se Segu mara la ani Mopti mara ko jɛrɛ dɔw kɛra jɛrɛ min n'o kɛra kari tɛmɛnen a bɛnna utukalo tile 29 san 2021 o la sa jɛrɛ in tɛ dɔwɛrɛ kan ko bɛnkan minnu bɛ yen n'o bɛ to ka kɛ Bamanci jɛkulu ani sigidalamaw ni ɲɔgɔn cɛ n'o bɛ tali kɛ an bɛ bɛnkan bila aw ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ an bɛ taa an ka baaraw la a b'an ye k'an to yen an bɛ taa an ka foro kɔnɔ baaraw la n'o ye cikɛw ni sugujɔw n'a ɲɔgɔnnaw ye a jala k'a fɔ bɛnkan ninnu kɔni bɛ kɛ nka i b'a ye kɔfɛ bɛnkan ninnu caman bɛ yen ko a bɛ bɔrɔtɔ ka sababu kɛ ko jadisiw bɛ bɛnkan ninnu bolonɔ bila dɔwɛrɛ tɛ ka se ka sigidalamaw don u dungada de fɛ donsow i n'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔngɔnɔw ka jɛkulu minnu bɛ yen n'o ye Dana ambassade maaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka ɲɛmaaba Yusufu Toloba ale nana kuma nin ko la sabu u ye ɲɔgɔn ye min kɛ hakilila falenfalen a kɛnɛ kan min ye an ka laadala tigilamaw ye réseau des communicateurs traditionnels pour le développement RECOTRAD syndicat minnu bɛ n'o bɛ chauffeurs tɔgɔ la fo ka taa se conseil de cercle ani société civile maaw olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a ko kɛnɛ kan yen nɔ dɔwɛrɛ tɛ limanaw k'a jira k'a fɔ bɛnkan minnu bɛ yen n'a bɛ tɛmɛ sigidalamaw Koro Bankasina ɲɔgɔnna ninnu ani jadisiw ni ɲɔgɔn cɛ ko bɛnkan ninnu ka se ka kɛ bɛnkanw ye donsow da bɛ se ka don a la cogo min na sabu ko n'i ye Bankasimara n'i y'ale ta k'a lajɛ Koro ni Duwanza n'a ɲɔgɔnnaw donsow de bɛ olu de bɛ ka yɔrɔ caman lakana sabu a yɔrɔ caman bɛ yen i b'a sɔrɔ Mali armée tɛ yen nɔ donsow de jɔlen don jadisiw o ni sigidalamaw ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a ye a maa caman bɛ yen u bɛ sigi la fɛntigiw sɔrɔ donsow de bɛ ka a baara kɛ Yusufu Toloba y'a jira k'a fɔ bi ale b'a fɔ wa a bɛ segin a kan ka jira k'a fɔ fana ko bɛnkan ninnu dɔwɛrɛ tɛ ko janfanw de don ka ɲɛsin sigidalamaw ma ko olu bɛ se ka sigi o ko kɔrɔ cogo di janfan bɛ se ka kɛ bɛnkan ye cogo di min bɛ se k'a fɔ ko bɛ na ni bɛn ye Yusufu Toloba ko olu donsow olu Dana ambassade maaw tɛna don o da fɛ wa u bɛ min ɲini
o ni maa minnu hakila falen kɛ n'o ye écotrari maaw ni chauffeur ka syndicat ye ko ani hali gouvernement yɛrɛ jamana bɛnkan minnu bɛ n'a bɛ tɛmɛ jadisiw ni sigidalamaw cɛ u ka donsow sen don a la n'i y'a ye jadisiw tɛ sɔn a ma n'o ye bamati jɛkulu ninnu ye u b'a dɔn k'a fɔ donsow olu ta ye lakana de ye olu tɛ don kɔfila jɛgɛya la an b'a la bi an t'a la sini o de la ko wa u bɛ kangarida fana kɛ dugumisɛnnin minnu bɛ yen ni olu dugutigiw ni alimamiw fana bɛ sɔn ka don nin da in fɛ u bɛ kangarida kɛ olu fana ye k'a jira k'a fɔ ko dɔwɛrɛ tɛ u bɛ don bɛnkan minnu na u b'o don u yɛrɛw de ka duguw cili la sabu u mana don bɛnkan ninnu na n se yen don i bɛ bɔ i bolo y'i don i bɛ bɔ nka ni da y'i don jamanaw i bɔ man di n'i yɛrɛ don ko la janfa ci maa fɛ k'a fɔ i n'a ka baara kɛ n'a y'i janfa don min na dun e bɛ se ka mun fɔ jadisiw ni sigidalamaw fana ta de kɛ n'o ye Isufu Toloba ko olu tɛna don o da fɛ ko groupe armé terroriste minnu bɛ yen u bɛ nin baara minnu kɛ u ni alimamiw ni dugutigiw cɛ ko dɔwɛrɛ tɛ janfanw de don wa u kana don a da fɛ u ye wele Dana ambasagu fana ye wele bila kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana faamaw ma u k'a lajɛ u ka Dana ambasagu ɲini u ka kumaw fɛ u ka se ka donsow ka fanga don donsow la sabu armée tɛ yɔrɔ o yɔrɔ Dana ambasagu maaw de jɔlen don o yɔrɔw la ka se ka o lakana sabati u ka sigi na u wulila ni hakilila damadɔ ye minnu bɛ tali kɛ ka fanga fara ɲɔgɔn kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɛrɛ lakanakulu ninnu i n'a fɔ Dana ambasagu u ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka ani armée yɔrɔ minnu bɛ yen n'o ye sigiyɔrɔw ye checkpoint ninnu ni armée tɛ o yɔrɔ kofɔlen ninnu na u ka se ka o yɔrɔw di donsow ma u ka lakana sabati ani min bɛ tali kɛ ka wele dakan bila faamaw ye fana u ka donso minnu bɛ yen n'o olu bɛ lakana ko la u k'u ka lahalaya yɛrɛ fɔ jamanadenw bɛ se ka a faamu cogo min na kunnafoni filɛ nin ye limanaw an ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ aw bonya bɛ nin fasidi sɛbɛn in na n'an bɔra yen nɔ an bɛ don min ye fasidi sɛbɛn l'essor kɔnɔna la limanaw l'essor kumana a y'a jira k'a fɔ ko min y'an ka diinɛ tigilamaw ye olu kɔni tɛ sɛgɛn u tɛ ɲinɛ fiyewu sabu k'u ye wele bila an ka politiki tɔnw ma u k'a lajɛ u ka ji kɛ u koliji la u k'a lajɛ u ka jamana lajɛ u ka farafarali dabila u ka fara ɲɔgɔn kan jamana bɛ dabolo min ka bi jamanaw farafarali kun tɛ a ka kan politikimaa minnu bɛ yen ni olu bɛ fanga ɲini na ani minnu bɛ fanga la bi ni o ye an ka cɛmancɛ fanga maaw ye jamanaw u ka fara ɲɔgɔn kan u ka se ka jamana in u ka a don u sogo ni golo cɛ walasa a kɛnɛ kan min ye Mali seko n'a dɔnko ani sigikafɔ o de kɛra sababu ye bi Mali ye jamana ye fanga bɛ jamana min na a ka kan sigikafɔ o ka boloda yanni an ka ɲɛsin ko wɛrɛ ma o la an ka diinɛ tigilamaw silamɛ diinɛ tigilamaw b'a la chrétien diinɛ tigilamaw b'a la ka taa se laadalatigiw ma min ye o conseil islamique ɲɛmaa ye Cherif Ousmane Madani Haidara ka taa se a ɲɛmaakɔrɔ min ye Imam Mahmoud Diko ani Jean Zerbo ninnu archevêque de Bamako fo ka taa se AGPM o délégué général n'o ye nu Ag Infa Yatara ninnu olu bɛɛ lajɛlen de kumakan ye nin ye jamanaw k'u bɛ wele bila politiki tɔnw ma u k'a lajɛ u ka fara ɲɔgɔn kan u ka farafarali dabila farafarali jamanaw ale bɛ na ni bɛnbaliya de ye n'o tɛ an bɛ dabolo min kan bi jamanaw jamana mago foyi tɛ ko karisa tɛ sɔn ne fana tɛ sɔn jamanaw o bɛ jamana u b'a sigi gɛlɛya wɛrɛ de kɔnɔna la ale l'essor kelen in kɔnɔna la yɔrɔ ni diinɛ tigilamaw ye nin fɔ ko politikimaw ka fara ɲɔgɔn kan nka ale politiki tɔn kelen ninnu ko u caman bɛ u sɔn tɛ premier ministre ka kuma dɔ ma ni o bɛ tali kɛ assise nationale de la refondation sigikafɔba min ni o kan ka boloda jamana kɔnɔna la ani fana jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen n'o kan ka kɛ sababu yɛrɛ ye ka kalataw labɛn politiki tɔnw jamanaw k'u ni premier ministre bɛnbɛn o ko la samasamani b'o ko la bi sabu ko premier ministre ma ko olu bɛ fɛ ka fɛn bɛɛ mɛn fo transition kalo 18 ko dɔ ka fara o kan jamanaw ka se ka fasiri kuncɛ teliya yɛrɛ la a jirala k'a fɔ gazi min na an bɛ tobili kɛ n'a ye an ka duw kɔnɔna la jamanaw ko gazi a bilama a tɛ ka sɔrɔ dɛ sabu ko gazi sɔngɔ gɛlɛyalen don kosɛbɛ o de la minnu bɛ gazi ta k'a yɛrɛkɛ jamana kɔnɔna la n'o ye distributeur de gaziw ye u y'a jira k'a fɔ olu ka juru bɛ jamana na ko u ka juru bɛ jamana na a bɛ se miliyari 8 ɲɔgɔnna ma ko gouvernement ka se ka o sara l'essor de nin fɔ jamanaw waati sera an bɛ bita in bila yan nɔ ka aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn an b'a fɔ a k'an bɛn ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ma